Kabalana lamini aw lafiyara kalanso la ka sababuya kɛ complexe scolaire Kadijatu Balo ye. Complexe scolaire Kadijatu Balo ale kɔni sigira sen kan kabini san 2019. Jardin d'enfants o b'a la, premier cycle o b'a la, second cycle o b'a la. Ka kɛɲɛ ni technologie ale yakubayali diɲɛ seleke naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la sa. A promoteur ale y'a laɲini ni ka salle d'informatique ko bila a ka kalanso o kɔnɔna la. Salle d'informatique min yɛrɛ sa ni a baara bɛ daminɛ e maa min bɛ 4e année na fo ka taa se 9e année ma informatique o bɛ aw ka bila la. Complexe scolaire Kadijatu Balo ni e mɔgɔ mago b'a la sa o filɛ nin ye Kabala S la nɛgɛjuru sira 79 02 36 20 65 90 63 62 ale kongo dɔrɔn i ni a promoteur o bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni o ye Abdou Kɔnɛ ye. Complexe scolaire Kadijatu Balo olu kɔni ka devise tɛ fɛn wɛrɛ dɛ o de ye kalandenw olu bɛ se ka kalanko ɲuman ni ka o sɔrɔ u ka kalanso o kɔnɔna la. Travail, discipline ale ni réussite o ye olu jɔrɔnankoba ye. Complexe scolaire Kadijatu Balo kabini e nana denmansaw olu lafiyara kalanko la. Septembre kalo tile 8 san 2021 aw minnu b'an filɛ sanga n'a ka wagati an ka bɔlɔlɔ kana la Mali kɔnɔ yan ka taa se Mali kɔkan ma an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo a ka wagati o cogoya la a b'o sigi ka kunnafoni min ma kɔnɔ tɛnɛ fo ka taa se juma ma Mali kunnafoni.net ale jabaranin kan ale waatiw kɔni selen filɛ nin a y'aw bisimila. Kunnafoni daminɛla bi CEDEAO ma olu kɔni tun bɛ an ka jamana o kɔnɔna la min n'u ni an ka camancɛ fanga jamana marabagaw kɔni ye ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya u y'a yirula k'a fɔ ko kalafili min ni a bolodalen don février kalo nata in na u ka waleya sugu bɛɛ kɛ walasa kalafili ale kana bɔ a dɔgɔkɔrɔ. Goodluck Jonathan ni a ka cɛdenw tilatun k'a yira an ka jamana marabagaw la k'a fɔ ko teliyala fana baara min b'a yira k'a fɔ ko kalafili baaraw bi sen na u ka olu bɛɛ dangamanya u ye foli kɔni ni ka o ta k'o ɲɛsin an ka jamana marabagaw ma kunu tarata donya in na. An bɛ se ka fɔ ko tare donna nataw la sumaya boloci fura o kɔni bɛna na an ka jamana o kɔnɔna la ni kunnafoniya in dira sumaya kɛlɛbaw ka cakɛyɔrɔ min bɛ yen nɔ olu fɛ u y'a yira k'a fɔ ko san 2 kɔnɔna la u bɛ ka nin sɛgɛsɛgɛli baara in u bɛ ka a kɛ u ka baarayɔrɔ olu la. An bɛ taa Kulukoro utukalo in na san 2021 in na sirabakan kasara min ni a kɛra Kulukorokaw fɛ yen nɔ a kɛra sababu ye ni ka maa 10 ka o bɔnɛ ani na maa 366 olu joginna ni kunnafoniya in kɔni dira Kulukoro protection civile ale fɛ u y'a yira k'a fɔ ko juillet kalo tɛmɛnen na ale maa sata kɔni cayara ka tɛmɛ utukalo kan u y'a yira tuguni fana k'a fɔ ko maa 2 fana tanyana ka sababuya kɛ olu tora ji la. Adama Sangare ni ale ye an ka faba mairie ɲɛmaa ye Adama Sangare min n'ale tun bi kaso la kabi utukalo tile 2 tɛmɛnen a yirala k'a fɔ ko ale kɔni labɔra kunu septembre kalo tile 7 san 2021 ni kunnafoniya in kɔni tiɲɛtigɛra a ka denbaya wulu fɛ ani tuguni a ka parti politique min bɛ yen nɔ n'o ye ADEMA PSG ye. Nanzaraw ka kunnafonidila min n'ale bɛ yen nɔ n'o ye Olivier Dubois ye Olivier Dubois ale kɔni jasura an ka jamana o kɔnɔna la yan nɔ a bɛ kalo 8 bɔ bi a kɔni kelen bɛ waleya ye min n'a kelen bɛ ka a somɔgɔw kamana gan kosɛbɛ. An bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa Laginɛkaw olu fɛ yen nɔ kabini fanga sugu kɔni kɛra Laginɛkaw ka jamana kɔnɔna la u ka fanga sɛnɛmatɔ maa minnu tun bɛ kasobo o kɔnɔna la ni u ka jamana ɲɛmaakɔrɔ n'o ye Alpha Condé n'ale kɛra sababu ye ka olu bila kaso la u kɔni maa kunfɔlɔ kɔni labilala kunu septembre kalo tile 7 wulada tile yɛrɛ o wagati la. Ka kunnafoni da tuguni Uganda ye u ka wasaden 2 fanga sinamatɔn ta fanfɛla la sa Mohamad Seriginya ka taa se Alan Sibiyanga ma olu kɔni fana minɛna kunu septembre kalo tile 7 kiri tigilamaw fɛ ka sababuya kɛ k'u kelen don ka sigana ta ni ka u sɛgɛrɛ ka fɔ ko fagali dɔ o kɛra u ka masanga dugu ka taa se Luango o ma ko ni maa ninnu de kɔni kɛra o sababu ye o kɛra sababu ye ni ka maa 28 ka olu bɔnɛ u ni na ka sababuya kɛ u fagara ni
pese o de ye kalo 2 tɛmɛnen kɔfɛ. Mali kunnafoni jabarani lajɛbaw kunnafoni damadama min tun bɛ an bolokɔrɔ bi ni k'a da aw kelenkɛna bɛɛ lajɛlen kulo kan o de tun ye nin n'ala m'an ka jɔnya joona an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sini inshallah kunnafoni kura olu kɛnɛ kan aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.